Ani ɲantuma aw minnu bɛ k'an lajɛ aw minnu b'a la ka aw kulomajɔ an ka kibaruyaw fɛ nin waati ni sanga la an bɛ foli ni tanuni di aw kelen kelen bɛɛ lajɛlenli ma ni sanga ni kuma na aw ni ce aw bisimila aw ka don kunnafoni kɛnɛ kan don o don dugusɛjɛ anw bi sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ aw ye bamanankan na kan min n'a sɔrɔ n'a fiyɛ bɔlen don n'a sɔrɔ anw b'a jigiya k'a fɔ maliden caman bi yɛrɛ sɔrɔ kan min kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o kan in na a t'i n'a fɔ anw yɛrɛw ye bamanan ye a t'i n'a fɔ k'a fɔ anw bɛ kuma aw minnu fana ye diyagoya fɔ aw ka kɛ bamananw ye nka ɲɔgɔn nasɔrɔ yakubayali sira ɲumanba don an bɛɛ lajɛlen bɛ se k'an wasa don min na o yɔrɔ la ka bamananw fo k'u waliɲumandɔn ani k'u barikada barisabu u ye kan in sigi don min u y'a dabɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka se k'i sanga a la k'i mago ɲɛ a la wa anw bɛ seereya k'a fɔ kan de ye hadamadenw ni ɲɔgɔn cɛla faamuya surunya siraba ye ni maa min ye siniwa muso furu e yɛrɛ ye a ka diya bamanancɛ ye a ka gɛlɛ faamuyali ka n'i ka du kɔnɔ mara ni hɔrɔnya ni danbe ani ɲɔgɔn lamɛn o sira fɛ barisabu e muso t'i ka fɔta mɛn e yɛrɛ t'i muso fana ka fɔta mɛn a ka gɛlɛ kosɛbɛ o de y'a tɔ kira o kira cira faamuya nasira kama a bɛɛ lajɛlen cira ni a kan dɔ ye wa u cira communauté minnu ma sigiyɔrɔ minnu ma jamana minnu ma dugu minnu ma hadamaden minnu ma jamakulu minnu ma u jogow n'u kɛwalew k'u ka o dabila walima k'u ka dɔ fara u ka ɲumankɛta kan a fɔra kana a don u ye min faamu o la Alahu Taala ko ale y'a ka messager n'o y'a ka cidenw ye k'u ci kana o kumana k'u nana ciw lase nka ci fana lase cogo ɲuman o bɛ bɔ ci faamuya cogo ɲuman na o de y'a to anw bɛ jigiya k'a fɔ kan ye jɔsen jiriba ye ɲɛta ni yiriwa faamuyali o nasira fɛ i m'a ye nanzara nana don min a y'an ka kan de lagosi ka fago ani ka a kɛ kan ye an bolo kan min an yɛrɛ dama bɛ ɲugun a la sisan n'i bɔra yan ka taa anw ka lapitanisow la dɔgɔtɔrɔsow ko don e m'a bɔ yan ka taa anw ka administration na servicew jamana ka ɲɛjɔ yɔrɔw ko don n'e bɔra yan hali circulation na o n'a damatankulu ko e minɛna walima k'a fɔ ko jɔnmaya ko dɔ bɛna kɛ e la e ka kuma tubabukan la dɔrɔn k'a fɔ ko monsieur yɛlɛma e ka laɲini ye mun ye n'i y'o fɔ tubabukan la a n'a dɔ tigitigi ko ale ni min bɛ ɲɔgɔn na ko nin t'a fila ye i b'a ye ŋaniya dɔ b'a la jogo dɔ tun b'a kɔnɔ walima ko dɔ tun b'a kɔnɔ ka ɲɛsin e ma min tɛ kɛwale ɲuman ye o tuma a bɛ o bila a dufa kɔnɔ k'o to yen ko n'a kɛbaga ma bɛn o tuma ni min nana a yɔrɔ la k'a ni sɔgɔma patɔrɔn o tuma ne kɔni n'an ta in fɔ bamanankan la o de y'a tɔ i b'a ye lagosili ni tɔɔrɔ ni kunnagosi caman bɛ ɲɛsin olu ma nin de ye ko in na kojugu belebeleba ye anw ka taabolo kɔrɔlen na hadamaden tun tɛ dɔn a kɛwale la hadamaden tun tɛ dɔn a ka ja a kumacogo ni a yecogo la fo ko kun ka don i n'a ni ɲɔgɔn cɛ o de y'a tɔ maa belebeleba fɛn o fɛn tɛmɛna kodɔnna masaw mali jamana kɔnɔ yan fini doncogo ɲuman tun tɛ u yecogo ye kumaba o tun tɛ u kɛwale ye fo i n'u ka jɛ maanifinya kɔnɔ i tun b'u dɔn nka tubabuw nana n'u ta ye bi n'i ma kuma o tuma discours baw kɔnɔ e tɛ dɔn n'aw ma taa aw ka diplôme ta ka na ko e tɛ dɔn walima n'e m'i pari k'i cɛ ɲa kana mesdames et messieurs chers invités honorables commissaires an balimaw o t'anw ka taabolo ye anw b'a ye k'a fɔ k'o ye tununiya kuma de ye ni maa tununa denmisɛn don a bɛ tununiya kuma de fɔ o b'a sɔrɔ a ja wulilen don a t'a fa ka so yɔrɔ dɔn a t'a ba yɔrɔ dɔn bilen a bɛ fɛn o fɛn f'i ye n'o bɛ bɔ a da hakilisigila tɛ se k'o si minɛ anw b'a jigiya k'a fɔ n'i ye tubabukan mɛn farafinden da maliyɛnden da k'a bɛ k'i cogobu n'a ye anw b'a miiri k'a fililen don a bɛ taa yɔrɔ ɲini na wa a ma s'a fa ka so fɔlɔ n'a sera ye a bɛ min fɔ o tɛ nin ye a bɛ faamuyali min kɛ o tɛ nin ye a ye to an ka k'an yɛrɛ ye jirikuru mɛn o mɛn ji la a tɛ kɛ a ka ja bama ye anw bɛ nin de fɔ diɲɛ ma don o don n'an m'an bolo ma da an yɛrɛ ta la an bɛ fɛn o fɛn ɲini a tɛ sɔrɔ wali n'a sɔrɔla a tigi bɛ tila k'an kunna da a nɔfɛ wali to dunba ni gɔngɔli ma sigi kun i bɛ kunna da walima i wulitɔ ɲɛŋunu bɛ tigɛ i la aw bisimila sɛbɛnnikɛlaw ye caman sɛbɛn an balimaw k'an ka olu ɲɛfɔ aw ye an sigi kun ye o ye nka ni maa o maa y'i bana wali fɛn na kana kunnadali fana kɛ k'i tulo tɛ don o la o de y'a to nanzara b'an kunnada k'an tɔtɔ ka tila ka gɔngɔli sigi an kun diɲɛ ma don o don anw ta ye ko an tɛ mun na e ma fɛn bolo da fɛn bɛ sɔrɔ i bolo wa e kɔkɔ ko bololankolon sɛbɛnnikɛlaw ye caman sɛbɛn an balimaw bi ko n ka olu ɲɛfɔ aw ye ala kumabaw olu filɛ yaasa dun ka fa ka se ka sabati maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ hakilina belebeleba dɔ bilala sen kan mali jamana fɛ sefa wali miliyari caman donna a la min bɛ tali kɛ an ka dun ka fa walima an ka jigiɲɛsoba OPAM an balimaw a baara tun bɛ olu bolo min bɛ tali kɛ a balow tilacogo la
hakilinaw ni fɛɛrɛw premier ministre yera kɛrɛ ka jina division Ablaye Maiga kunnafoni lase sɛbɛn dɔw olu ye dɔ fɔ nin kuma na an balimaw min bɛ tali kɛ Nations Unies ka bolofara belebeleba dɔ bɛ yen an balimaw ale kɔni wuli ka jɔba kɛ min n'a sɔrɔ a bɛna bolo don bolo kɛ ka dɛmɛ kɛ sɛnɛ na sira fɛ ka adamadenw dege sɛnɛko ani a faamuyali cogo walankatali la an balimaw o bɛna kɛ n'Ala sɔnna u ka faamuyali walima u ka baara boloda cogo dɔ la Koro marabolo kɔnɔ sɛbɛnnikɛla dɔw olu ye dɔ fɔ nin kuma na an balimaw fɔ ka taa se Kalabankɔrɔ polisiso ko hakaja k'u y'u bolo da karatu-karatuma dɔw kan wa ko a ko yɛrɛ ma taa kiri yɛrɛ ɲɛkɔrɔ ka ban wa an bɛ dugawu kɛ Ala k'an ka jamana kɔlɔsi ninnu de y'Ala kumabaw ye n'aw sɔnna ka to aw sigiyɔrɔ la ani ka to ɲɛmadalen caman yɛrɛ bɛ n bolo ne bɛ minnu fara ninnu kan aw bisimila. An balimaw aw bisimila aw ma kɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw bisimila aw ka don kunnafoni kɛnɛ kan aw ni ce aw ni ɲantuma maliden dɔw ye kerecɛnya sugandi faamuya nasira kama dɔw ye alisilamɛya de sugandi dɔw yɛrɛ ko ko olu ma nin si faamuya n bɛ n faso fɛ de ka kɔrɔ ni nin bɛɛ ye n'i b'i faso fɛ i dan bɛ faso la nin si tɛ kɛlɛkɛko ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ faso min na n'o ye ba maliba ye mali kama an ka kan ka sɔn ɲɔgɔn ta ma ani ka kɛ kelen ye mali kama o tuma aw bɛɛ bisimila. Teliyala n bolo ɲɛfɔlɔ bi nin tɛ kibaruya dumanba ye n y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ a tɔgɔ ko Suwadu Bamakɔ wuladani ma se an balimaw a ye kibaruya min bɔ nin ye nin tɛ kibaruya dumanba ye Keɲebakaw olu fɛ yen an balimaw nin ye kibaruya min bɔra Keɲeba u k'u b'a da jango Mali a n'a lamini bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ min kɔni ye an balimaw sanu dingɛ dɔ balila ka tigɛ ka cun olu fɛ yen nɔ min kɔni kasara bonyana kosɛbɛ a kɛra dugu min kɔnɔ dugu in yɛrɛ de tɔgɔ ko Jalafara an balimaw Keɲeba marabolo don an balimaw hakaja a kɛra n k'a fɔ komini min kɔnɔ o de ye Jalafara ye dugu in yɛrɛ a kɛra dugu kelen min kɔnɔ o tɔgɔ de ye ko Netekɔrɔkaw fɛ yen sanu dingɛ in kɔni balila ka cun ten nkamaki a kɛra an balimaw a kɛra kasaraba ye kasara min n'a degun n'a tɔɔrɔ bonyana kosɛbɛ a kɛra o don na an kɔrɔ min n'a sɔrɔ an balimaw a kɛra juma tɛmɛnen hakaja n k'a fɔ o don na an kɔrɔ an balimaw min n'a sɔrɔ a kɛra sababu ye maa caman ka olu bɔnɛ u ni la sɛbɛnnikɛla ka ɲɛfɔla u y'a jira k'a fɔ an balimaw nin kɛra nɛgɛ kaɲɛ 16 yɛrɛ waati 16h tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga 17 bɔɲanko ye an balimaw ko in kɔni a baara kɔni a kɛra nka an balimaw hakaja n'i y'a ta k'a lajɛ maa caman olu kɔni ni tora nin ko in na min bɛ tali kɛ bogotigini maa damadɔ maa fila kun bɛ a la bogotigini maa fila ka taa se musow hakaja ma a bɛ se ka fɔ muso furulen walima denbatigi olu fana maa damadɔ olu kun bɛ a la n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ko a tɛna se maa 6 walima maa damadɔ ma nin ko in yɛrɛ kɛra cogo di dɛ sanubɔ dingɛ in yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a baara yɛrɛ yakubaya a bɛ siniwaw olu ka jɛkulu dɔ bolo an ka jamana kɔnɔna minnu b'a la ka baara in k'a dɔdɔdɔ ko in kɔni ni kasara ko a bɛ kɛ maa kɔni t'a kɛcogo dɔn nka a ma tigɛ da o da la an balimaw hakaja sariyatigiw na don a ko kɔni ɲɛkɔrɔ o de y'a tɔ an balima ko sanu dingɛ in kɔni ni musow b'a kɔrɔ waati min na lansara tile yɛrɛ waati bɛɛ lajɛlen ɲɛ gan bɛ i ka baara la yanfɛ ani yanfɛ sanu dingɛ in sera ka tigɛ ka firi ten nkamaki an balimaw hakaja a kuleka bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ minnu ka maaw b'a kɔrɔ teriyala balimayala jɛɲɔgɔnyala kasi kɔni bɛɛ lajɛlen y'i bon hakaja ɲɛji kan an balimaw ɲɛji kan o de y'a tɔ ko in kɔni hakaja minnu bɛ yen nɔ yaasa ka se ka hadamadenw bɔ dingɛ kɔrɔ olu kɔni u seko bɛɛ lajɛlen kɛ an balimaw ko tɛna ɲɛ min kɔ a kɛra ten barisabu muso denbatigi yɛrɛ dɔw tun b'a la minnu n'u ka denw don an balimaw ko in kasara bonyana kosɛbɛ a kimi ani hakaja a kasiko kɔni ni maa min miiri a la an balimaw ko a ko ɲɛ bonyana kosɛbɛ nka bɛɛ n'a ta nin ko in kɔni a bɛ jamana faamaw ka hakilina dɔ k'o jira an na dɔwɛrɛ tɛ min bɛ tali kɛ janto n yɛrɛ la sanu bɔyɔrɔ ninnu sanga n'a ka waati o de y'a to jamana faamaw b'a fɔ k'an ka janto an yɛrɛ la walima k'an ka baara ninnu jɔ waati dɔw kɔnɔ jango nin samiya waati ani a ɲɔgɔnnaw la a bɛɛ lajɛlen dabɔ kun ye anw yɛrɛw ni de ye nka kasara kɔni maa bɔ kaban hakaja an b'an ɲɛsin o de ma
ala ka hinɛ tabaw la ya rabbi ala ka yafa u ma minnu yɛrɛ fana jogina a ko ɲɛna ya rabbi an bɛ dugawu kɛ ala taala ka nɔgɔya kɛ anu ye kunnafoni an balimaw nin man di sɔgɔmada in na nin y'an don nka ye suwadu bamako kun y'a fɔ b'a ye sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. an balimaw a bɛna ta bamananw olu ko ten ko ni dugu min laada ye k'a fɔ n fa sara ne de b'a muso furu o kun ye bamanan dugu dɔw sariya ye fɔlɔfɔlɔ nka n'a kɛra dugu min laada ye dugu cɛmisɛnw bɛɛ kan ka ala deli yanni ni fa bi sa o k'a sɔrɔ muso fila b'a bolo n'o tɛ n'a sara ka sɔrɔ i ba kelen b'a bolo n'i y'aw ka dugu laada la tile diinɛtigiw n'u ka misiri kɔni k'o jɛ i la k'i kana don ye bilen kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolo kɔrɔ min tɔgɔ ko suwadu bamakɔ wuladani n'o tɛ an balimaw sɛbɛnnikɛyɔrɔ bɛ n bolo kɔrɔ ya sɔgɔmada in na nouvelle horizon républicain worodugu jegwa ni foroba ɲata les échos wele a bɛɛ lajɛlen y'a dasi a kan n'u da ɲɔgɔn kɔrɔ ka ɲɛfɔli k'aw ye aw tulo garijɛgɛ ma kɛ min ye kiri min n'a sɔrɔ n'a tun bolo dalen don min bɛ tali kɛ rasbach min bɛ tali kɛ ani tanti rose an balimaw kuma dɔ fɔra ko in kɔni gansa o barisabu tabalitigiw ye tabali gosi kiritigɛlaw hakɛja n'ale kɔni ye tabali gosi ka ban ŋaniya dɔ na fɔ hakilina dɔ na mɛn an balimaw ka bɔ kiritigɛlaw yɔrɔ ɲɔgɔn sama kɔfɛ hakilina caman ani fɛɛrɛtigɛlaw dɛmɛbaw hakilinatigiw ani ka taa se sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra kiri in yɛrɛ a nun don waati fɔ ka na se sisan ma solonani donnaw avokaw jaabi minnu bɛ olu bolo rasbach yɛrɛ ye ɛri caman kɛ a jɔlen kɔfɛ a sen kan hali n'a y'a sɔrɔ tanti rosi fana a fana ye kuma caman fɔ an balimaw ni lamɛnniw ani nin sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlenlen kɔfɛ tile damadɔ hakaja kununko kɔni min bɛ tali kɛ kiritigɛla la jujuw kɔni ye tabali gosi an balimaw kuma in kɔni hakaja a fana man di rasbach san 10 kaso bɛn bɛ datugu k'a n'o kɛ an balimaw o dɔrɔn tɛ min bɛ tali kɛ tanti rosi la an balimaw san 10 kaso bɛn bɛ fana k'o na d'a ma nka ko san 5 a n'o kɛ kaso kɔnɔ a datugulen tɔ san 5 dɔ k'a n'o kɛ taama na o juru na don a la nin kɔni ye juju ka kuma ye an balimaw fo ka taa se nafolo dɔw ma minnu n'a sɔrɔ olu bɛ sariya ko hakaja ko o yakubaya ani k'o ɲɛfɔ nin kɔni ye kiritigɛla ka kuma ye juju nka ni maa min ye kiri ta k'a lajɛ an balimaw i b'a ye k'a fɔ n k'a fɔ nin ye procureur ka kuma ye baara in kɔni a bɛ tali kɛ dakun damadɔ la barisabu sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ kiri ɲɛmaaya o bɛ maa min bolo o b'i ta fɔ a ko ɲɛna o kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli ni jateminɛw bɛna kɛ jaabi laban minnu bɛna di dɛ a b'i n'a fɔ jetiden bɛ boli ni o de ye tigitigi min yɛrɛ tɛ wuli fiyewu o de y'a to sigikɛn bɛ kɛ o jaabiw kɔnɔ jaabi minnu n'ala sɔnna a ma kiri dɔnbaw bɛɛ lajɛlen da bɛn b'a k'a fɔ bi kɔni an balima n'ala sɔnna a ma rasbach ani ka taa se tanti rose ma o tuma min ka kan ka fɔ u ye jaabi laban na an balimaw tigɛ k'a yɛrɛ ye min ye fiyewu ko bita kɔni ko bita baro na wuli o kan o tuma bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ se ka min kɔni faamu rasbach ko san 10 kaso kɔni o fɔn bɛ a tɔgɔ la fɔlɔ tanti rose la vie chère an balimaw ko san 10 fana suman bɛ ka di ale ma nka san 2 n k'a fɔ ale ta in bɛ kutu cogoya 2 la san 10 an balimaw a bɛ tigɛ yɔrɔ 2 ye san 5 o bɛ kɛ kaso la san 5 a n'o kɛ taama na ka sɔrɔ kaso kɔni o juru bɛ a la nka nin kɔni ye hakilina kun fɔlɔw ye fɔlɔ an balimaw kiri ma wuli fɔlɔ o tuma ko kiri kan ka wuli ni jaabi laban min ye bi ko sigikɛn bɛ ka olu kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ fɛn o fɛn mali ka ɲɛtaa ye ani jamanadenw ka kafoɲɔgɔn kan ya rabbi ala ka kɛ ten kunnafoni n y'a fɔ suwadu bamako républicain worodugu jegwa ani foroba ɲata les échos wele n k'a fɔ nouvelle horizon nin bɛɛ lajɛlen kumana nin ko in ka sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. an balimaw a bɛna ta bamananw olu ko ten ko ni sɛ an balimaw dununkɔrɔ ko don n'a ye bo kɛ maa min kan n'a digir'i la i ka dusubonya de b'a si ma kɛ n'o tɛ n'i taara a siyɔrɔ lajɛ a bɛ si k'i jɔ a cɛ la o m'a to a k'a k'i kan o tuma i ta in ka ku i fɛ kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolo kɔrɔ min n'a sɔrɔ a tɔgɔ de ye hakaja républicain worodugu jegwa ani foroba ɲata a y'a jira k'a fɔ an ka jamana premier ministre kununko a tun bɛ sogonikɔkaw olu fɛ yen nɔ bamakɔ yan kuma in kɔni a ka di barisabu an balimaw fɛn o fɛn dun ka f'a ye
o de ka di ten tama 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 min bɛ tali kɛ a ye na an ka taa baarakɛyɔrɔ la o ka di a ye na an ka taa hakaja kumayɔrɔ la o ka di nka kɔngɔtɔ jɔlen dumuni mɔna a y'aw tɛgɛ ko a ye na n ka dumuni kɛ o de ka di ale tulo la ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan nin dɔnna o barisabu jamana faamaw ko an balimaw olu bɛ cɛsiri min na bi tiɲɛ don finitigiw hakaja k'olu kɛ maa jolenw ye o dɔnnen don baara min kɛra o kɔnɔ an ka finitigiw an balimaw diɲɛ laban minɛnkuraw k'o di u ma k'u yanga k'u kɛ maaw ye hakaja bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛbɔ u taamatɔ ani u ye ɲɛnafɛ u ka baarakɛtaw an balimaw min kɛra o hɔrɔn dɔrɔn o kadara kɔnɔna na o dɔnnen don diɲɛ seleke naani yɛrɛ kɔnɔ bi mali Niger ni Burkina Faso anw kɛn bɛ ka jala min ta k'u nɔrɔ jango ka bere min ta k'u da an kan na hɔrɔnya ani maanifinya bere an balimaw hakaja n'a welela ko AES anw ye cɛkumaya minnu kɛ olu dɔnnen don a na to o ma wa ni maa min ko a bɛ maaw mara bɛɛ lajɛlen kɔni y'a dɔn k'a fɔ kɔngɔ kɔni bɛ ɲɛsigi wo n'o tɛ ɲɛ fa kunun ko e ko bi nugu ka fɛn b'o la de bi tuguni a bɛna a ka jurunin kan'i la dɛ n'o ye kɔngɔ yɛrɛ ye a bɛn'o kan'i la an balimaw jamana faamaw y'o de dɔn o de y'a tɔ sefa wari miliyari 12 miliyɔn 700 subahanallahi an balimaw u y'a bɛɛ lajɛlen dilan k'a kɛ programme ye hakilinaw fɛɛrɛw ani ka taa se jetidenw ma mun do dun ka fa ka se ka ɲɛsin o ma k'o baara n'o yakubali o koɲɛ o ka se ka fiyɛ walakata ka se ka se maliden bɛɛ lajɛlen ma o baara tora a ɲɛdɔn b'a bolo tiɲɛ do kɛ an balimaw tiɲɛ do maa bɛ se ka sokɔnɔna dɔn ka tɛmɛ i furumuso kan nka n'i ka so ɲɛ kɔnɔna dɔn ka tɛmɛ i ka so ɲinɛ kan an balimaw tɔgɔ wɛrɛ na da i la i ka so kɔnɔna na o de y'a tɔ dun ka fa hakaja a wagantɛba an ka mali jamana kɔnɔ n'o bɛ tali kɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɛjɔrɔ la kabi kununko fɔ bi an balimaw faso jigiɲɛba o de ye OPAM ye baara in dara ka di o ma wa an balimaw min tali kɛ hakaja min bɛ tali kɛ a ɲɛmaaya soba la olu bɛ kalifa min fana na o bɛ tali kɛ sécurité alimentaire la a ɲɛmaa tun bɛ kɛnɛ in kan dɛmɛbaw techniciens minnu bɛ enquête ni sɛgɛsɛgɛli kɛ k'a dɔn tigitigi jɔnni ni jɔnni de mago bɛ balo la mali jamana yɛrɛ kɔnɔ a kana taa di maa ma minnu n'a sɔrɔ olu ye setigiw ye a kana taa di maa ma minnu n'a sɔrɔ olu ka saya bɛɛ lajɛlen balo bɛ u bolo minnu yɛrɛ bolo bɛ u kɔ sɔrɔ olu ko tɛ dɛ minnu bɛ yen bi n'u bɛ to bi balo kunna u ka u bolo bila d'u da kɔrɔ sini ta bɛna kɛ cogo di walima dɔw yɛrɛ fana minnu bɛ tile kɔngɔ la bi hakaja u tɛ sini ta yɛrɛ fana sɔrɔ cogo dɔn nin n'a damandangulu Alahu taala ye bolongɔniw da k'u kɛ u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ cogo min maanifinya fana bɛ ten dɔ bɛ dɔ ɲɛ fo ka diɲɛ da kabi ala ka diɲɛ da o de y'a to jamana faamaw ko olu miirina kan ka se bɛɛ lajɛlen ma cɛja ni cɛsuru musofin ni musokumaba hakaja olu ka miirina bɛ se a bɛɛ lajɛlen ma ne y'a sɔrɔ an balimaw ko hakaja ko dugujɛ tɛ pan duguka k'a ka dɔgɔ mali faamaw fana hakilina tora bɛɛ lajɛlen la u ye maa minnu ta aw k'a lamɛn dɛ maa 1,000,000 mɔgɔ 5000 600 mɔgɔ 5000 hakaja a n'a kunkanfɛ subahanallahi an balimaw ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛna dɛmɛ sɔrɔ dun ka fa nasira fɛ o tuma OPAM ani ka taa se sécurité alimentaire ma sécurité alimentaire ɲɛmaa yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan a ko ale wasan bɛ faso jamana ɲɛmaaw u bila ma hakaja i mana kɛ cogo o cogo i n'a dɔn k'a fɔ k'u hakili b'i la a kɛn bɛ i n'a fɔ falenikurunin i kɔni mana bugɔ cogo o cogo i bolo dan bɛ dakɔrɔ la mali faamaw kɔni n'i y'i ta fɔ cogo o cogo i b'a sɔrɔ i kɔni da bɛ dakɔrɔ de la barisabu finitigiw man'u ka wasa fɔ o de barika ka bon sɛnɛkɛlaw man'u ta fɔ i b'a fɔ k'olu k'a to ten jagokɛlaw man'a fɔ i b'a fɔ k'olu bɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛ kalankɛlaw fana ko k'olu famana gɛrɛfu ma nin n'a damandangulu yɛlɛma mali faama bɛ se ka tanu ni fɛn kelen jumɛn ye o kuma tɛ ala ni ce o kuma mali faamaw a barika an balimaw n'i bɛ se ka kuma f'u ma fɔ n'a kɛra nin n'o tɛ n'i ko i b'a ta da fɛ e ko tile tɛ ban k'i jɔlen to wa nin mun ye hakaja sécurité alimentaire ɲɛmaa ka ɲɛfɔli ye a ko bi ale kɔni nisɔndiyalen don barisabu nin programme belebeleba in jamana faamaw y'a boloda ka tila k'a ɲɛkun kilenna di ale ma danaya don o tuma na nin y'u ye a nundonni kɛlɛ kan n'ala sɔnna ma olu bɛna baara in boloda cogo min u ye service technique bila u ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka jamana k'a sunsan bɛɛ lajɛlen ye hakaja k'a sunsan mali kɔrɔ ni tilebi kɛɲɛka ani bayanfa k'a ta kayi an balimaw fɔ anefisi an balimaw hakaja k'a ta fɔ sikaso ka taa gosi fɔ moritani u y'a bɛɛ lajɛlen a gun minnu bɛ yen dugu minnu bɛ yen ani hadamaden minnu bɛ yen n'u mago bɛ balo la an balimaw u y'a bɛɛ lajɛlen kɛ bataki ye a sɛbɛnw bɛ u bolo minnu bɛ jiriw kɔrɔ minnu bɛ hakaja u ka bugusow kɔnɔ minnu yɛrɛ bɛ tɔlisow kɔnɔ minnu yɛrɛ ye hakaja n'olu bɛ pɔnjukɔrɔsi la
amalmo ma noti teriye nga jamana ko a hakli be ni bela jirele la dunga fa bi se ka sini bela jirele ma chikomi ka se ku sutara fu usigi yoro la jamana fama ka hakli nado abi fo ka tanu anika barikada gendarme Assimi Goïta kuma ingunjera ni oye premier ministre ka tanu ni na ako ale be nin baara ɲɛfɛ bi ale ka cira maa min fɛ o y'a ka ɲɛmaa ka hakilina ye gendarme Assimi Goïta o de y'a to ko foli ka kan ka d'a ma cɛ min don a kana k'i kɔnɔ k'a hakili bɛ finitigilakaw ka taabolo dɔrɔn na a kana k'i kɔnɔ k'u ka kalanko dɔrɔn ye a sunɔgɔko ye a kana k'i kɔnɔ hakaja min bɛ tali kɛ taji ka don jamana kɔnɔ k'o fana dɔrɔn y'a haminanto ye hamina o hamina bɛ maliden na bi gendarme Assimi Goïta a dalen suna la a bɛ sugoni nin kelen bɛɛ lajɛlenlen ye o de y'a to an balimaw ko a bɛ foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin jamana faama ma premier ministre ka kuma don ka kuma in kuncɛ a ma tigɛ da o da la maa miliyɔn 1 ani kɔ k'olu de kɔni min'u bolo jan o tuma dun ka fa in bɛna ta ka ɲɛsin olu ma ala k'a ko sabatili ala k'o nɔgɔya kunnafoni le républicain worodugu jego ani foroba ɲata fɔ b'a kun ye ale de sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. Amalmao abenata bamananw ko ten ko ni akaja sɛgɛ ma sɔn k'a fɔ ko ale bɛ misi kunkolo dalen to yen ko ale ka tata tɛ o ye misi kunkolo yɛrɛ fana ka kan k'i yɛrɛ to yen k'i yɛrɛ bonya sɛgɛ ka tali tɔɔrɔ masaw kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolo kɔrɔ an balima min tɔgɔ ko nouvelle horizon ɲɛdankura a y'a dasi kan a ko an balima ni maa min ye maa dege jɛgɛ minɛ na o de cɛ ka ɲi k'a fɔ don o don i bɛna jɛgɛ baaraba d'a ma a k'i dafa o la nin kɛra Nations Unies u ka bolofaraba min bɛ ɲɛsin hadamadenya dɛmɛ ni tɔpɔtɔ ma an balimaw korokaw fɛ u ka bolofara min bɛ yen nin y'olu ka hakilina ye munna kɔsa laban in kɔnɔ banbanciw kungo kɔnɔ marifatigiw ko don olu ka sunsan kɛ bɛ sababu ye jatigɛlikow ani karatu jawulikow ka ɲɛsin dugu caman ma ani hadamaden caman bɛ yen minnu kɛ bɛ k'u sigi yɔrɔ bila ni dun bɛ maaninfin dɛmɛ a sira telima ye a yɛrɛ de min dɔn kosɛbɛ min dɔnniya b'a la n'i y'a dɛmɛ o sira kan o de faamuya ka teli a bolo kosɛbɛ Nations Unies ka bolofara ko o de y'a to u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ koro marabolo kɔni fan bɛ bi kɔlikɔlikɔli ka sababuya kɛ minnu bɔn bɛ u sigiyɔrɔw la jɔrɔ ni jatigɛ y'a sababu ye banbanciw Mali ni kɔ don u la wa olu fana ye Mali dɛmɛba ye Nations Unies Mali bɛ ka jɔyɔrɔ min ta Nations Unies kɔnɔ o fana dɔnnen don tɔnden sɛbɛ kungo kɛ don tɔnden bɛɛ lajɛlen kan ka ye o kɛnɛ kan o de y'a to Mali bɛ kungo min kɔnɔ bi doni min b'a kun banbanciya kɛlɛ min b'a la Nations Unies ko olu kɔni nafili ko don o de y'a to o bɛ jira a ka ja i balimamuso ka kɔɲɔ don i balimamuso bonya bɛ jira o kɛnɛ kan ka sɔrɔ a ka ja maaw m'a dɔn i la kumaba la Nations Unies ko an balimaw k'olu ye maa 1215 olu ye olu sugandi k'u tɔmɔ ani k'u bɔ a ka ja jamacɛ la olu bɛna dɛmɛ lase minnu ma koro marabolo o kɔnɔna na dɛmɛ ɲɛ mun ye engrais bɛ a la an balimaw motoculteurs sɛnɛkɛ mansinw olu bɛ a la ka taa se an balimaw fo ka taa se sɛnɛ yɛrɛ bayɛlɛmalifɛnw n k'a fɔ sɛnɛ yɛrɛ sumansiw ani ka taa se fɛn caman a ka ja sɛnɛ hokumu kɔnɔ n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sefa wali miliyɔn caman a bɛ se o ma Nations Unies ka bolofara ye a ko ale bɛn'o kɛ coopératives ani ka dɛmɛ se olu fana ma min bɛ se k'a to min bɛ tali kɛ nin fɛn ninnu a sɔrɔ cogo ɲuman ani k'a fɔ n'i mago bɛ jurumisɛnnin na sɛnɛ nasira fɛ i ka se ka o sɔrɔ hakaja min bɛ tali kɛ hadamadenya yɛrɛ bɛ se ka kolo suma cogo min na ani bɛnɲɔgɔnya bɛ se ka na hinɛ tɛ don sigi foyi kɔnɔ min n'a sɔrɔ ɲɔgɔn minɛ tɛ sigi min kɔnɔ Nations Unies ka nin bolofara hakaja a ka hakilina ye nin ye o de y'a to koro marabolo kɔnɔ dɛnɛn dɛmɛni na hakaja baara in kɔni hakaja a n'u donna ka sababuya kɛ min bɛ tali kɛ a ɲɛmaa minnu bɛ kɛnɛ kan olu ka sugandiliw sera maa minnu ma a kɔni an balima a kɛra nisɔndiya koba ye barisabu foro kɛnɛ yɛrɛ min n'a sɔrɔ o ja bɛ fasilitase sɛbɛn in sanfɛ o b'a yira k'a fɔ baaraw ninnu donna ka ban wa foro ninnu yɛrɛ kɛnɛ u kɛn bɛ k'u waw bɔ ka ban wa foro ninnu kɔni e ko a baaraw yɛrɛ ninnu don tɛ ka ban wa forow kɛnɛw k'o di sɛnɛkɛlaw ma ani fana i bɔri i sigiyɔrɔ la o kana kɛ baasi ye barisabu an bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye o ye tiɲɛ kɛ Mali yɛrɛ taabolo kɔrɔ ye o ye o nin ka dɔgɔ o de bɛ jɛ tiɲɛ o kuma an ka jɛ k'a bɛɛ lajɛlen mɔrɔtɔ ɲɔgɔn fɛ foro bɛ minnu bolo olu fana sɔnna balimaya kɔnɔ k'u ka forow tigɛ ka dɔ di u balimaw ma minnu ta ye fiyɛ caman ye anw kɔni ye sɛnɛkɛladenw ye o anw sɛnɛfɔw b'o si dɔn o kuma dɔw y'u bolo b'u ta la ani ka di u balimaw ma musow fana b'a la tamati gɔyɔ an balimaw fo ka taa se n'a la fɛn caman ma e ko a dɔw bila ma
koro dugu ti ɲini ka jaw la haka ja u bɔ dugu ye wa o de y'a to caman y'a ka nisɔndiya ja kɛrɛn kan ka foli kɛ ka ɲɛsin Nations Unies haka ja u ka nin projet bolo fara min ye nin hakilina in ta ka ɲɛsin olu ma o dɔrɔn tɛ an balimaw ni maa min ye ɲuman k'i ye a dan b'i fa la dɛ barisabu i fa ka hɔrɔnya o de b'a tɔ maa yɛrɛ fana bi ɲɛbɔ i fɛ Mali bi jɔyɔrɔ min na bi diɲɛ kɔnɔ olu b'a jigiya k'a fɔ a ka ja nin hakilina in bɛ tigɛ ka bɔ o miirina kɔnɔ n'o tɛ ni Mali kun kɛra ɲugunnafɛn ye ni Mali kun kɛra jɔnnafɛn ye jɔnni kun bi da Mali la o kɔfɛ k'i bɛna Maliden dɛmɛ o de y'a to u ye foli di Mali faamaw ma transition ɲɛmɔgɔw ma Général d'armée Assimi Goïta min ye n ka cɛ Mali faama fɔlɔ k'u ka foli b'a ye an balimaw a ye Mali bila siratigɛ ɲuman min kan nin bɛɛ lajɛlen o hɛrɛw a n'o tɔpɔtɔw ani o nasiraw ye o tuma u bɛ jamana faama fo a ka hakilinaw a n'a ka fɛɛrɛ bolo la kunnafoni Nouvelle Horizon ɲɛdan kura a fɔbaa kun ye ale de ye bi sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. An balimaw a bɛɛ n'a ta bamananw olu ko ten ko kɔnɔ bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ kasi bamanan nka ala kana gingi ci dɛ n'a y'i sigi don o don fajiri da a ka kasi maaw b'u denw na don so kɔnɔ k'a ye don ko dugu ma jɛ fɔlɔ ko gingi musokɔrɔ ma taa so kunnafoni lase sɛbɛn dɔ bɛ n bolo kɔrɔ an balimaw hakaja min hakaja n k'i ɲininka n'a y'a sɔrɔ a kumanen bɛ hakaja banbanciya walima hakaja karatumaw olu kan kalabankɔrɔ marabolo o kɔnɔna na les échos tɛna k'a ye wa les échos don a y'a jira k'a fɔ an balimaw hakaja karatumaw ani kirimifɛnw hakaja olu mini ani ka ɲɛsin fɛn caman kɛlɛli ma polisilakaw hakaja u bɛ wulikajɔ sonsa bɛɛ lajɛlen na les échos wele ka kuma don a ko an ka taa kalabankɔrɔ dɛ kalabankɔrɔ polisiso min bɛ yen u ye tɛgɛ da maa damadɔ ka ten ŋami siganama tɛ ninnu ye bilen koyi e ko ninnu bolo ma minɛ sakɔsi kɔnɔ de zunya bolo kan n'i ye ko in yɛrɛ daminɛ ta k'a lajɛ nin kalo in ni tile 4 tɛmɛnen na maa dɔ bɛ yen minnu n'a sɔrɔ o kɔni hakaja o tɔgɔ ko IN san 40 ani san 5 ale yɛrɛ si bɛ ɲini ka janfasa dɛ an balima wele bilala ale de ma kalabankɔrɔ sugu kalabankɔrɔ hakaja n k'a fɔ ɲamakɔrɔ kurani an balimaw ale yɔrɔ o sugu fanfɛla la ale kun yera ni min ye a b'a dɔn wa 2 biye o wari langolo de kun b'a bolo an bɛ min wele ko fo biye a yera o de karatu ko la o tuma siga kɛra ale ka la ka wele bila ale ma tile damadɔ o kɔfɛ min bɛ tali kɛ utikalo hakaja tile 7 sufɛla tɛmɛnen na kalabankɔrɔ kulubilenni min bɛ tali kɛ an ka patrikɛlaw la minnu bɛ munumunu kɛ sufɛ polisilakaw olu kɔni tɛ suna u taara maa dɔ kɔni an balima n'a bɛ wele ko deka san 26 ale kɔni an balimaw hakaja u taara sɔrɔ ale ka baara kun ye min ye ale kun bɛ ka bingani wale de ta ka ɲɛsin telimani bolila dɔ ma ala an balimaw o n'a ka hakaja muso dɔ kun b'o fana kɔfɛ o n'a ka kiliyan o bɛ ka t'o bila min kɛ nin jɛ kofɔlen a na k'a kun bɛ fɛ ka ŋaniya juguya ta ka olu sɛgɛrɛ polisilakaw ye tɛgɛ da ale ka ten ŋami wa ale yɛrɛ minɛnen wa an balimaw fɛn damadɔ min bɔra ale yɛrɛ siso kɔnɔ o y'ale ka subaya kɔni tiɲɛtigiya an balimaw min bɛ tali kɛ BCw la kabulu mun bɛ tali kɛ n'i y'a don i kunkolo la kaban e yɛrɛ suguya tɛ dɔn ka taa se fɛn caman ma an balimaw karatu fɛnw na talifɔniw nin bɛɛ lajɛlen yera ale yɛrɛ siso kɔnɔ o tuma ale yɛrɛ ka maa nɔgɔlenya o dara kɛnɛ kan o fana kɔfɛ tile damadɔ bolo dara MT san 19 MS san 10 ani san 6 bolo dara ninnu bɛɛ lajɛlen kan sɛgɛsɛgɛliw ni jateminɛw kɔfɛ polisilakaw kɔni y'u bɛɛ lajɛlen bila ka taa kiiritigiw olu ɲɛkɔrɔ sariyatigiw polisiw ko kɔsa laban in kɔnɔ k'an ka danaya da u kan halisa nka a bɛna ta an balimaw suba kɔni bɛ se maa dun na dɔwɛrɛ tɛ dɛ a bɛ dugu min kɔnɔ o jama de ka ca k'an fana k'u dɛmɛ ni dugawu ye hakili ye ani hakaja ŋaniya ɲumanya ye n'an ye min mɛn n'a y'a sɔrɔ ani kɛliman kan k'an k'u bɔ a kalama polisiw ni zandaramaw ko ten kiiri tigilamaw ko an k'o fara an jogo kan Mahamudu Kasɔnge ko k'a dan bɛ maliden bɛɛ lajɛlen na yarabi k'an ka se ka kiiri tigilamaw dɛmɛ a kɛcogo ɲumanya la an bɛ dugawu k'u fana ye yarabi ala k'u fanga se jamana in ala k'a basigi a bɛ basigi an bɛɛ lajɛlen ye o de fana na dansigi kibaruyaw la bi Burama Sanogo sira ka minnu fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma ka bɛn ni waati kofɔlen ma n se kun ye nin fitinin de y'a kɔnɔ nka baara la belebelebaw olu kɛbaw t'i ye Augustin n'a ka jamakulu Yusufu Sibi ani ka taa se Hayidarama Sirifukɛ Garan bɛ tun bɛ arajo kɔnɔ ka kumakan sanuma sama ka bɔ a kɔnɔ k'o lase aw ma ala ka sini jira an na.